Bisimilahi rahmani rahim. N ka foli bi maliden bɛɛ ye, minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu garisɛgɛ kɛra Mali kɔkanna na. An dabaa ma Allah subhanahu wa ta'ala, n'a kun ka di a ye, a b'a ka dafɛn bɛɛ kɛ alisilamɛw ye, a bɛ ibn Adam bɛɛ kɛ alisilamɛw ye, a bɛ bɛɛ don diinɛ kelen fɛ. Nka o m'a diya, a m'o kɛ. A ye diinɛ caya, caman y'i ka sira ta. Anw de ka ca silamɛw Mali kɔnɔ yan, nka an dabaa ma, a ye fɛn dɔw fɔ an ye k'o gɛlɛya an ma: sigiɲɔgɔnya, balimaya, jɛɲɔgɔnya. An sigiɲɔgɔn n'an balima ni an jɛɲɔgɔn minnu bɛ kerecɛnya la, olu ka sanyɛlɛma ye sini ye. Ɛ, ni nin bɛɛ fɔra ka nin gɛlɛya anw ma, a ka kan an ka bɔ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye, ka dugawu kɛ u ye. Dugawu bɛ bɔ da min na, n'a bɛ minɛ, Ala de b'a dɔn. O tuma na, hukumu kɔnɔ, an bɛ jɛ ka dugawu kɛ. Sankura min kun bɔlen filɛ nin ye, Ala k'a kɛ hɛrɛ ye malidenw bɛɛ ma. Ala k'a kɛ bɛn an ka jamana kɔnɔ. Ala k'a kɛ san ye min bɛ fitinɛ ɲɔni ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Ala k'a kɛ san ye min bɛ an kanu don ɲɔgɔn na, an b'an bolo di ɲɔgɔn ma min na. Nin y'an ka folikan ye ka se an balimaw, an sigiɲɔgɔnw, an jɛɲɔgɔn kerecɛnw ma. Dugawu ni an b'a ɲini Ala fɛ, dabama a k'a minɛ an ye. Hakɛto b'a kan. Salalahu alehi wasalam.